Anwar Flebaro, Amamunu Siglundo ni Sangada na Kaunyebe ni Jabarani ma no TV Anwari anga kle kunafundi kene wala sa abseka kunafuni ya tugomina anga fulni tanu ambolase au bela jilima au manaka sigida o sigidala amba irawla ka fo au de kacha sangani wagati mamunu ma anwole kaira ka fo kube anga Jabaranu naje amba irawla ka fo dungi baru kene ni o kene sigli amena kunafundi au ma bakuruba utemenen kofe Mali nana aka ɲɛnajɛw kɛ mun bɛ tali kɛ donna mun sigilen don diɲɛmaw fɛ walasa ka drogue kɛlɛ dingɛ kolon tan ɲɔgɔn na n'o falen don adamaden suw la u nana bɔ o kan tuguni Kasayi mara la Congo ɲɛmaw fɛ Brésil jamana ɲɛma Michel Temer a jalakelen don ko kura tuguni u ka kiribulon maaw fɛ Amba yirawla ka fo diɲɛ kɔnɔ u kelen do ka don dɔ bila a don in a bilalen do ka sababu kɛ diɲɛ kɔnɔ ka drogue kɛlɛ ni ye drogue ta ka lajɛ a kelen do ka na ni kɔlɔlɔba ye diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnla yɛrɛ denmisɛnninw ma an ka jamana n'o ye Mali ye an fana kelen do k'an cɛsiri a baaraw la walasa drogue bɛ se ka kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnla yɛrɛ an ka kalansow kɔnɔ an ka lajɛ a nana laseli mun kɛ mun bɛ tali kɛ don mun sigira diɲɛ kɔnɔ ka drogue kɛlɛ an ka ministre mun ɲɛsinnen don lakana ma Salifu Traoré ale nana yira an ka jamana kelen do ka wulikajɔ mun boloda walasa ka diɲɛ sariyaw bonya cogo min na ani an yɛrɛ ka sariyaw k'olu bonya o la n'i y'a ta k'a lajɛ diɲɛ sariyaw bonyani hukumu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ Mali kelen do ka baarabaw boloda a la ɲinan san diɲɛ maaw kelen do ka yira k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnya kan ka kɛ mun kan o ye an ka ɲɔgɔn lamɛn fɔlɔ nka n'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ an y'a yira k'a fɔ ɲinan kuma kan ka kɛ mun kan o ye drogue mun n'o bɛ ka min an ka lɔgɔlidenw fɛ kɛrɛnkɛrɛnla ka daminɛ dugumamaw fo ka taa se sanfɛmaw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nin kumasen fila ninnu an ka jamana kɔni kelen do ka yira k'a fɔ an bɛ fɛ ka wulikajɔ ba boloda walasa ka se ka nin ko in ɲɛnabɔ cogo min na ani an kan ka jɔyɔrɔ min fin o ko la nka o fana bɔlen kɔfɛ a yira k'a fɔ an ka jamana bɛna wulikajɔ boloda ka se ka dankari kɛ maaw la minnu ka baara ye drogue feerew ye sira bɛɛ lajɛlen fɛ u y'a yira k'a fɔ n'i ye an ka kalansow ta k'a lajɛ yɔrɔ mun na yɛrɛ bingani walew ɲɔɲalen do yen kosɛbɛ n'o kelen do ka maaw dabali ban a baaraw bɛna sigi sen kan ye de n'i ye nin tile ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ a baaraw bɛna sigi an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka se ka drogue kɛlɛ cogo min Menaka n'o bɛ tali kɛ an ka région tannan kɔnɔna la ɲɔɲɛba dɔ nana boloda maaw fɛ minnu kelen do ka wulikajɔ boloda sariya mun taara n'o bɛ tali kɛ bɛn ani kelenya an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka boloda cogo min na a kɛra kunna sini Menaka mara la mun bɔra kɛnɛ kan an ka jɛ k'u lajɛ bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ Menaka olu ka gouverneur ka chef de cabinet ka wele ka na a jaabi u nana kuma ɲɔgɔn basigi sen kan o la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ni yala in kɔnɔna la maa mun n'o sugandira jɛkulu fɛ jɛkulu mun sigilen do ka bɛn ani kelenya sabati an ka jamana kɔnɔ u nana kuma ɲɔgɔn sigi sen kan an ka région tannan kɔnɔna la n'o ye Mali ye o la maa minnu bɛ yen n'olu kelen do ka baaraw sigi sen kan ani jateminɛlikɛlaw olu kelen do ka jateminɛw caman kɛ maa minnu kelen do ka baara sigi sen kan u kɔni kelen do ka wele bila siya bɛɛ lajɛlen ma baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na bɛnkan nana mun fɔ o b'a yira an ka bɛn an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ u y'a yira k'a fɔ n'i ye gafefuraw ta k'a lajɛ mun labɛnna o gafefura 19 yɛrɛ o b'a yira k'a fɔ siraw bɛɛ kan ka sigi sen kan wa se kan ka di baarakɛlaw ma walasa bɛn ani kelenya u ka sabati an ka jamana kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ malidenw an kan ka ɲɔgɔn minɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ nin de ye u ka yaala yɛrɛ kun ye an ka chef d'état-major général an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ye ŋaniya kura ta o ti dɔ wɛrɛ ye ka yaala ka taa ɲɛ da an ka kɛlɛkɛden cɛw kan kunu a taara Sikaso mara la n'o bɛ tali kɛ an ka région sabanan na an ka kɛlɛkɛden cɛ minnu bɛ yen a n'olu ye ɲɔgɔn ye a ye u ka lahala ɲini k'a dɔn an ka kunnafoniw lajɛ an ka général de brigade Bemba Musa Keita ale n'a ka cɛdenw u bɛ ka yaala an ka jamana kɔnɔ ale de ye chef d'état-major des forces armées Mali tɔgɔ la
aye aka yala folo mun bolo da tara mara mun na o Sikaso region a sele Sikaso sorosu jabala mun be ni an kama ka militaire Cheba Traoré a Traoré konna la wakati mun na sira yin a tari nyeda sorosu be la hala mun ka o be ka baraka togoya mun na ani u ka nyema u kelendo ka bara mun sigi senga yin rola ayo bela jele jatimne general de brigade Keita ani ibai ka fo anga chedun nyanye sorasi munumbi na ba fako zone militaire witi anulu fana nyanye wakati mina lulu nyan so anga chef d'état major ale ko ni ayira ka fo anna kunte dore ka ni manu hakli jigi ani ku kuna fonia alsa Pema Keita akalla selu konnala ayira ka fo sorosu ka gundu o kanga to gundula bemanka ome sabla annafaka bun ko soba sorasiya konnala chef d'état major anana kuna funundi mum talike sharia kura mun sigira senka anga blumba maufe ni amba fama ko loi d'orientation militaire sorasu ka siko famia Congo ambe wakati mna ina fo sisan uka maramu bene an kama kasai unana bo dinga kulon tanyo anaka dinga kulon mu falendo aramaden shula o bayira ka fo do farla dinga kulon ka munum be no be talike mawshube dinga kulon mun kono an alaje unana bo dinga kura tanyo anaka dinga mu no be talike u kelendo ka dinga mu shin ka maw shudo akono o bayira ka fo dinga mu yira abijo dinga bi nani ani flala muna na ye Congo nyema ufe kabiri nyina sana na damne no isamba fla santa ani wolon fla kana bla bila nindinga kura munu na ye anana ye nyema ude fe uka jamana chamanti afa na kergira ma fo muma ko kazai kuma mun na fo Kinshasa nyema ufe oluko ni ayira ka fo ukelenga nindinga kulungi uye maudi munu shuba kono ma munu bonira unila bamanchi tondo fe mun be rola bingana walu oluna na damne kabiri santemene ni maraina ayira ka fo bingana walu na damne wakati mina yorola olu ka nyema do be abseka ke dugutigi abseka ke u ka dine nyema do yi muna na bone anila ni chamancha na ore kerani manga wulli kabru kera ma sata ubuga ka chaya do ya ira ka fo ma munu bonera unila ira abi ma kemenyu na bo wa ma chama ire fana olu kelendo ku sigiro blabi do ke ya ira ka fo obetijo ma million kelena oni ambe domina ina fo sisa olu konin kelendo ku ka chedun chikata oni Congo gouvernement ga cheka barake nyuam fe wala sa nim fakali wala mbega ka buluda u ka seka shidon ka dangari ka ambe wakati mna ina fo sisa Maroku masake ni ambe pa wule ko roi Mohamed VI anana nyini aka ministru fe u ka seka wuli ka jobuluda u ye fere mun sigisenga wala sa u ka maramu be ni an kama ko alu oseima onyata ube seka sabati tukumina sabla ye marola ni ajati mine tama ube ka buluda inka sababu ke mamu bonera anela no talike jega firlala angalaje wakati mna una na nyon soro sigi konna la noy ministru ka sigi u ka masake jabalala u ka masake noy wura Mohamed VI Maroku tola ale nana aka nisongo ya yira aka ministru mun ba ka gouvernement kono masake ya yira ka fo u ye fermu sigi senkan wala sa u ka mara mun bene an kama allo seima onyeta ube seka sabati tugomina no be kasaife wa niye yoro takalaje abefe u ka fero ube sigi senkan yoro gelabe seka bantugomina Mohamed VI koni ya yira ka fo ale ka jateminel konnala nuyi benamuka nuyi wo sigi senka abina ke sababu ye yoro mauka lanyini kemasarala bishigu o bela jilena nyanabo fere ngoni wala saka seka boli kanye fo ero ware million keme o de kadu adafe o ni du yo takalaje aka chani français fa milliard wolon vla nywana yi ubina para musigi senga abina boli fo samba fla santa ani kononton konnala wala sa o kuka seka ke masake nana nyini aka ministru fe munu kelendo ka baraw sigi senka u ka segan la fembo kunche no congé u kana baraw damne ni aso seima marata kalaje pingane walu nyonya lendo ko sobe kabri jega ferla do onana bone adnila ben batigi do fe la kana tigi la mawye tegeke alla u ya soroyere ayratu me fe ka mobilita kabuli Brazil jamana nyama no ye Michel Timere ame wakati mna ina fo sisan ajala kilendo uka kiriblo maufe ka sabuke ko ay suro femne uka barakero maudola akuna fon be buluda munga ngaje kalaje kabri kalu temenen na anana kishi kapo kiri tegalaw ka buluka
n'o tun bɛ na dankari kɛ a ka fangaw la. Brésil jamana ɲɛmaa Michel Temer ko kura tuguni u ka procureur général Brésil ale kelen do k'a nɔ minɛ, a kelen do ka jamana ɲɛmaa jalaki k'a fɔ ko a ye miliyɔn caman sɔrɔ surɔfɛn dɔ senfɛ, surɔfɛn mun n'u y'o minɛ u ka baarakɛyɔrɔba dɔ la ni an b'a fɔ ma compagnie distribution de viande Brésil n'o ye JBS ye. Sabula a yira k'a fɔ n'i y'a jateminɛ kunnafoni sɛbɛn dɔ bɛ yen o nana kunnafoni cari ka taa u ka jamana ɲɛmaa juguya la ani JBS ɲɛmaa juguya la ko ni maa ninnu kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamana ɲɛmaa y'a ɲini o fɛ a ka se ka surɔfɛn dɔ sara cogo min na Eduardo Cunha ye n'o y'u ka wasaden ye, wasaden mun n'o jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Brésil jamana ɲɛmaa kɔrɔ mun tun bɛ yen n'o ye musolaka ye Dilma Rousseff o bɛ se ka bɔ yen cogo min na. An bɛ don min na i n'a fɔ sisan procureur ka sɛgɛsɛgɛliw o tɛ se ka sigi sen kan n'u ka wasadenw 100 sarada la i b'a ye k'a fɔ ni fanba n'o ma taa procureur fan fɛ walima i b'a ye k'a fɔ maa 2 olu ka taga i b'a ye k'a fɔ wasaden olu ka taga procureur fan fɛ maa 3 ni ye olu ta ka lajɛ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ o ye fɛn ye fɛn mun ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula jamana ɲɛmaa u ka bulonbaw maaw kelen do k'a dɛmɛ bolonkɔnɔmaw olu kɔni ka kumakan ma lamɛn o de y'a kɛ olu fana kelen do san ni wagati ka taama boloda ka taga u ka jamana ɲɛmaa juguya la a bɛ se ka fanga bila cogo min. Amérique jamana ɲɛmaa n'o ye Donald Trump ye bi a bɛ ka a ka nisɔndiya yira ko a ye sebaya sɔrɔ sabula a kelen do ka sariya mun ta k'u ka sanfɛ kiribulon maaw olu jɛra ni a fan dɔ ye o ye nisɔndiya koba ye k'a lase a n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen ma. A ko bɛ boloda mun kan an ka lajɛ. U ka kiiritigɛla 9 minnu bɛ u ka sanfɛ kiribulon kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko Cour suprême olu kɔni nana a yira k'a fɔ ko Donald Trump ye sariya mun ta a sariyaw tɛ se ka boli fan bɛɛ fɛ fɔlɔ. O la jamana ɲɛmaa n'o ye Donald Trump ye ale tun bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ jamana 6 bɛ yen o jamanadenw kana se ka don u ka jamana kɔnɔ fɔlɔ. Kabiri o kɛra maa caman wulila k'u ka nisɔngoya yira kiribulon maaw dɔ yɛrɛ y'a yira k'a fɔ u tɛ se ka bɛn jamana ɲɛmaa a nana wele bila u ka sanfɛ kiribulon ma n'o ye Cour suprême olu ka se k'u ka jaabi di. O la dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ ni se dira Donald Trump n'a ka maaw ma wa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni fɛɛrɛ ninnu sigi sen kan nka mun kɔni jɛlen don maa minnu bɛ yen n'olu kelen don ka wuli ka jɔ boloda walasa a sariyaw kana sigi sen kan olu kɔni y'a yira k'a fɔ Donald Trump tɛ se ka se sɔrɔ cogo si la. Nin kiiritigɛla ninnu olu kɔni y'a yira k'a fɔ hali n'u bɛ taa Donald Trump fan fɛ u kɔni na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Donald Trump y'a fɔ cogo min na a ko kana se ka boli o sira kan. O de senfɛ u y'a yira k'a fɔ maaw dɔ bɛ yen a tɛ se ka boli olu kan o maaw la o ye jamanadenw ye minnu bɛ Amérique jamana kɔnɔ sabula n'i ye Donald Trump ka hakilinaw ta k'a lajɛ ale kɔni tun y'a yira k'a fɔ jamanaden minnu bɛ bɔ Syrie, Iran, Somalie, Sudan ka bɔ Yemen ani Libye olu kana se ka don États-Unis jamana kɔnɔ ka sababu kɛ ko o jamanaw n'i y'a ta k'a lajɛ bamajuw bɛ yen minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ka binganni wale ta ka maaw sɛgɛrɛ n'olu ka jamanadenw nataw cayara Amérique a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni bamajuw ye u ka jamana kɔnɔ. An b'a yira aw la k'a fɔ kunnafoni mun tun bɛ an bolo k'o di aw ma aw garijɛgɛ kɛra mun ye bi an ka don kibaru kɛnɛ kan o de ye nin ye foli ni tanu an b'o lase aw ma bi tarata donba in na ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na don wɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan nka sini aw ni maa wɛrɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kelen kelen kan walasa ka aw kunnafoniya a y'aw sɔgɔlen to aw ka jabaranin mandi la n'o ye TV Anwar ye aw tɛ fɔ aw jigi kɔ Ala ka an bɔ ni sangada in na Ala ka don wɛrɛ yira an na.